bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min mina walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan o filɛ ni Mali jamana finitigilakaw ka kunnafoni ko cakɛda ɲɛmayaso Jurpa ma ɲɛmaw u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn jumadon janvier kalo tile 3 ma kunnafoni di kɛnɛ sigili a laɲini ye fɛn min ye Jurpa ani kunnafoni dilaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ tali kɛ sorasiya minɛn dɔ kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru min ni o bɛ sorasilakaw doni ni k'u se u seyɔrɔw la o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoniw na kunnafoni wɛrɛw bɛ na ɲini ka fara minnu kan ka walawalali k'a la aw ye a y'aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔn o bɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔw la kulolasɔn min kɛra an dontɔla k'a fɔ aw ɲɛna Mali jamana finitigilakaw ka kunnafoni ko cakɛda ni a bɛ wele ko Jurpa o ɲɛmayaso u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan kunnafoni di kɛnɛ min ni a ɲɛnamayara ka bɛn jumadon janvier kalo tile 3 ma sigi laɲini yɛrɛ kɛra fɛn min ye Jurpa ma ɲɛmaw ani kunnafoni dilaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ tali kɛ sorasiya minɛn dɔ kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru min ni o bɛ sorasilakaw doni ni k'u se u seyɔrɔw la kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ armée de l'air sorasiya ma ɲɛma chef d'état-major de l'armée de l'air général de brigade Dawuda Dambele a ye kunnafoni di ka lafaamuyali kɛ sorasiw ka o pankuru ko in kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sorasiw ka o pankuru in a bɛ sorasilakaw doni cogo minnu na k'u se u seyɔrɔw la a dama ka kan jamana kɔnɔdenw fana ye o cogo kelen in na n'o y'a sɔrɔ sigiyɔrɔ tɔ bɛ pankuru ninnu kɔnɔna na an ka jɛ an ka kɔrɔfɔw lamɛn faamuyali caman bi sɔrɔ Abdul Karim Sako ani Ibrahim Kulibali ka ɲininkali galamana k'a fɔ an ka Mali surasiw ka avion min bɛ kɛ ka surasiw ta n'an b'a fɔ ma ko avion de transport o bilali jamana mɔgɔ wɛrɛw ka bolo kan walasa u ka se k'u ka ciw ɲɛnabɔ n'a ye o de kuma bɛ sen na an ko o kuma in na directeur Jurpa y'a ɲɛfɔ cogo min a ka kan o ka kɛ wa ou bien a man kan o ka kɛ a y'o ɲininkali kɛ mais ni o bɛ kɛ a bɛ kɛ hukumu jumɛn kɔnɔna la o ɲininkali kɛra a laban ye k'a fɔ anw b'an sɛmɛ mun na walasa k'o baara in kɛ an ka kuma daminɛ na an y'a fɔ de k'a fɔ ko laɲini minnu kɛra armée de l'air ye walasa a ka mission na jamana kɔnɔ a ka se k'a ka mission kɛ o laɲiniw kɔnɔ a fɔra ko armée de l'air ka taabolo dɔ ta min b'a to armée de l'air armée bɛɛ lajɛlen ani jamana bɛ se k'a bolo di ɲɔgɔn ma o hukumu de kɔnɔ jamana fa minnu bɛ yen ni armée de l'air ka transport avion bɛ taa yen donc o jamana fa ninnu na ni armée de l'air ka avion tatɔla don ni surasiw ye ni sigiyɔrɔ bɛ avion kɔnɔ civiliw fana bɛ se ka taa walasa ka taa o yɔrɔ in na donc o transport ko min filɛ nin ye avion minnu bɛ kɛlɛ kɛ olu tɛ o la mais avion minnu bɛ mɔgɔ ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la o avion dɔrɔn de bɛ ta o baara in kama o de kama fana avion bɛ o civiliw ta kuma kelen-kelenw na mais a fana yamaruyalen don k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ mago bɛ avion na walasa i ka t'i ka ci dɔ ɲɛnabɔ o fana bɛ se ka kɛ n'o bɛ kan ka kɛ o bɛ kɛ sigibolo 4 de kan a fɔlɔ ye min ye o k'a sɔrɔ an ka avion ka ɲi o kumani na a filanan ye min ye an b'an sinsin o yɔrɔ kan o donni kama o b'a sɔrɔ ni e ka o avion ɲinini don ani anw ka surasi ci dɔ bɛ yen i ka da la k'a fɔ surasi ci in de bɛ kɛ e ka ci bɛ to yen a sabanan ye min ye i y'a ɲini an ka avion ka taa yɔrɔ min an ka da la k'a fɔ an ka avion bɛ se ka se o yɔrɔ la hɛrɛ ni baden na ka sɔrɔ kasara ma avion sɔrɔ kasara ma mɔgɔ si sɔrɔ a laban ye min ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ anw ye surasiw de an ka ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔ ni anw b'a jateminɛ n'a bɛ se ka kɛ an b'a ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔw ye olu bɛ an yamaruya an k'a kɛ donc a bɛ kɛ o de kɔnɔ min bɛ fɔ ka d'o kan avion minnu bɛ kɛlɛ kɛ mɔgɔ tɛ ta o avion in na o kɛlen don kɛlɛ dɔrɔn de kama maintenant avion minnu fana bɛ mɔgɔ ta a bɛ se ka mɔgɔw ta mais dɔrɔmɛ tɛ sara f'an ka o fɔ dɔrɔmɛ tɛ sara minnu bɛ ta n'o y'a sɔrɔ u ni surasiw bɛ ta nka ni e mɔgɔ min kɔni ye avion ta k'a fɔ e bɛ fɛ ka t'i ka ci la
a bɛ se ka kɛ siraliko dɔ bɛ se ka bɔ o la donc o de kun fɛ k'a ɲɛfɔ aw ye ni avion ko in kan. ADP Maliba Alliance démocratique pour la paix u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan, kunnafoni di kɛnɛ min ni a ɲɛnamayara ka bɛn alamisadon janvier kalo tile 2 ma u ka fanga ɲini jɛkulu dagayɔrɔ la. Sigi in yɛrɛ laɲini kɛra fɛn min ye u ni kunnafoni dilaw ni ɲɔgɔn cɛ, o ye ka se ka ladɔnniyali kɛ kunnafoni dilaw yɔrɔ u ka sendoni ko kunkan dialogue national inclusif bɛn ani kelenɲɔgɔnya ɲinini sigiba la ani accord politique de gouvernance o bɛnkan sɛbɛn fana min ni o tɛgɛnɔbilala u fɛ. Sigi in laɲini o kun bɛ tali kɛ o ladɔnniyali ko de kunkan. Samira Sanogo ani Samba Tarawele Sherifla Jabarani so tɔgɔ la olu de ka sɔrɔlen don nka Fatumata Yaya Kane ale de bɛna lakale. Ni kunnafoni kɛnɛ min ni a sigira fanga ɲini jɛkulu fɛ ni o ye ADP Maliba ye. A baaraw bɛɛ daminɛna ni sanbɛ foliw ye. Duwawu don kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma. Cogo min na san 2020 ni o ye sankura ye. O hɛrɛw ka se ka kɛ bada ye Mali jamana kɔnɔ. Fanga ɲini jɛkulu ADP Maliba o ɲɛmaaba fɛ. Kunnafoni kɛnɛ in yɛrɛ sigikun ti dɔwɛrɛ ye. O de ye kana ɲɛfɔli kɛ Mali jamanadenw ye. Fanga ɲini jɛkulu ADP Maliba sen donni na. Sigikafɔba in na ni o ye dialogue national ye ani accord politique de gouvernance tɛgɛnɔbila baaraw. Gouvernement mun sigira le 2 mai où tun ye gafe caman le 26 juin k'a fɔ an ka accord politique de gouvernance signé. An ko anw o tɛ anw ka fɛla ye fɔlɔ. Mun ye anw ka fɛla ye o ye de jamanadenw bɛɛ ka ɲɔgɔn ye ka Mali kunkun n'a ɲɛɲɛ don. Bana mun bɛ Mali la k'o dɔn. Fura mun bɛ sɔrɔ o la o fana ka se ka dɔn bɛɛ ka bɛn o kan bɛɛ ka bɛn fana pour que k'a waleya donc o de kɛra du 14 au 22 décembre 2019 donc du fait que nin bɛɛ kɛra anw ye nin ɲini maliyɛnw b'a dɔn k'a fɔ an y'a ɲini président ko k'a b'a waleya anw fana ko bon sisan kɔni n'a tɛ ɲa mun ko a kaɲi an ka ye a kɛnɛ kan anw nana Mali de koso an bɛ don Mali de koso an bɛ waleya mun bɛ na kɛ a bɛ ka ɲɛna an bɛ kɛ o acteur dɔ ye. Kunnafonidilaw ka ɲiningali galamani tɛnguna fanga ɲini jɛkulu ADP Maliba ɲɛmayaso la ni ADP Maliba ka hakilina kura tali ye ka sen don nin baara ninnu na wagati jan tɛmɛnen kɔfɛ ka fara o kan fana ɲiningali dɔw fana bolila kan k'a fɔ ni o de ADP Maliba sen donni ye fanga sinaya la ni k'a sɔrɔ ani fanga jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ. Jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen dira kunnafonidilaw ma u ka nin ɲiningali ninnu na. Kunnafoni kɛnɛ in laɲɛnamabagaw fɛ ni o ye conférenciers ye o y'a yira k'a fɔ ko an bɛ donni mina i ko bi ko ɲɛdan kura o dira Mali jamana ma ka fara o kan Mali jamana bɛ dankan mina i n'a fɔ bi a ka kan bɛɛ lajɛlen k'i fanga kɛ kelen ye cogo min na ba Maliba ka se ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ k'o de kɛra sababu ye fanga ɲini jɛkulu ADP Maliba a ka sen don Mali jamana ɲɛmaw ka nin baara bolodalen kuraw la. Accord politique nana an ko ka taa signé an tɛ don gouvernement na an tɛ na u nɔfɛ mais an y'a f'i ye k'a fɔ maliyɛnw ka fɛla a fɔra k'a fɔ députéw ka mandat tɛ proroger tuguni parce que o fana ye anticonstitutionnel ye o a fɔra fana k'a fɔ sariyaba mun bɛna kɛ Mali kunna donc o sariyaba fo jɛn ka k'a ma bɛɛ lajɛlen ka jɛ donc nin bɛɛ ye condition ye ni ADP Maliba tun y'a fixé pour que ka papier signé. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye fanga ɲini jɛkulu ADP Maliba ye ale min ni a ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ jamanakuntigi kalata tɛmɛnen senfɛ Mali jamana kɔnɔ yan ni u ka cɛbɔ tun ye Alu Bouakar Diallo ye. Fanga ɲini jɛkulu ADP Maliba yɛrɛ a sigira sen kan san 2013 wagatiw la wa an bɛ donni min na i ko bi wasaden 7 o kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ ka fara conseil municipaux 300 kan maire 10 o bɛ a kɔnɔ. Kanto Mali jamana kunnafoniyaw la an b'an kunda Algérie jamana kana Algérie jamana kɔnɔ nisɔngoya taama minnu ni olu bi senna ni a nun donna kabiri ni février kalo tɛmɛnen san 2019 hali bi ni o muɲugumaɲaga waleyaw bi senna o nisɔngoya taama ninnu senfɛ nisɔngoya taamakɛla minnu ni tɛgɛ kɛra olu la kiri tigilamɔgɔw fɛ ni k'u lasago o mɔgɔ camanw labilala fɔlɔ sani kiri mago ka jɔ u la ka fiɲɛ bɔda di u ma. Fatumata Yaya Kane bɛna walawalali kan ye o ko la.
U ka ca ni kasoladen maa kɛmɛ caaman ye bi Alger kɔnɔ minnu ni fiɲɛbɔ dadira u ma fɔlɔ yanni u ka kiiritigɛw waatiw cɛ u k'o ma ko liberté provisoire a maa nunu dɔw ni y'u ta k'u lajɛ u dɔw bɛ bɔ Algérie yɛrɛ dugu kɔnɔna na Algérie jamana jabaraniso ni o ye chaîne publique algérienne ENTV kunnafoni min sɔrɔla o sanfɛ o y'a yira k'a fɔ ko maa nunu bɛ se maa 76 bɔɲɔngo ma Algérie jamana kɔnɔ o maa 76 in na 51 olu bɛ bɔ faaba kɔnɔ Alger n'i ye ni kasoladen nunu yɛrɛ ta k'a lajɛ Algérie jamana yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛcɛ maakɔrɔ dɔ o bɛ u cɛla ni o ye Lagdar Bourga ye Lagdar Bourga yɛrɛ a si o bɛ taa san 86 la Lagdar Bourga minɛni k'a datugu min ni o baara kɛra juin kalo tɛmɛnen a ma kɛ ko nɔgɔma ye barisa ka da a si lahala cogoyaw kan a ka kɛnɛya ko ani bonya min ni o kun bɛ a kan n'i ye Lagdar Bourga yɛrɛ ka waleyaw ta k'a lajɛ maa don min ni a jaw kun bɛ sɛbɛkɔrɔ yira nisɔngoya tagamabaga nunu ka dɔgɔkun taamaw senfɛ ni o ye manifestation hebdomadaire ye o min nisɔngoya taama kun bɛ ta ka ɲɛsin Algérie jamana fanga ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Lagdar Bourga ye a ka kiiri tigɛli o bilalen don ka marisi kalo tile 12 ma kɔnɔ a ka kiiri solonalidonbaw dɔ ka fɔ la ni o ye avocaw ye Aman kunda Egypte jamana ka sanfɛla ɲinini ko cakɛda min ni o bɛ wele agence spatiale olu b'a fɛ ka ɲɔgɔndan belebele boloda sani janvier kalo ka kuncɛ ɲɔgɔndan belebele a bɛna na ɲɛsin Egypte jamana sifinnakaw de ma walasa ka se ka olu ka dɔnniw kangurunya ka ɲɛsin subahana mansiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛla kunkan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ don kadara min kɔnɔ o ye dɔnni kanguruyali de ka kɛɲɛ ni bi tile subahana mansiw yɛrɛ ka lahalayaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛla ɲɛdɔn kan i n'a fɔ komi satellite o n'a ɲɔgɔnnaw Alhamidu Badini ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye Misra jamana b'a fɛ k'a ka satellite ko yakubaya n'o bɛ sanfɛ subahana mansiw ko fɔ o kunnafoni bɔra agence spatiale égyptienne ma ɲɛmayɔrɔ la n'ale tɔgɔ ye Mohamed Al Koussi ko fɛn min ye ɲɔgɔndan ye Misra jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ fara muso kan k'o na boloda walasa ka jamana denmisɛnninlakaw su k'a bila sanfɛla dɔnni ɲinini la n'an k'o ma ko connaissance de l'espace wa ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ na sigi sen kan cogo min na o ɲɔgɔndan bɛ se ka kɛ farifoni kɔnɔ maa minnu bɛna tali kɛ o ɲɔgɔndan na o jɔyɔrɔbatigi maa fila fɔlɔ san 3 kɔfɛ k'o na bila jamana fɛ ka taa Rusi la yaasa u ka taa caman fara u ka dɔnta kan satellite ko binankun kan ni hakilina kura mun n'a tara Mohamed El Koussi fɛ n'ale agence spatiale égyptienne ma ɲɛma ye o hakilina bɛlen tɛ jateminɛkɛla dɔw ma n'olu y'a yira k'a fɔ ko Misra jamana bilama wulikajɔ kan ka kɛ ka ɲɛsin fɛn fɔlɔ mun ma k'o ye fantanya kɛlɛli ye barisa jamanaden caman b'o degun kɔnɔ nka Mohamed Al Koussi n'ale agence spatiale égyptienne ma ɲɛma ye a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'an bɛ bi tile mun na ko diɲɛ jamana caman kɛlen don ka wulikajɔbaw sabati walasa ka satellite ko ani sanfɛla yɛrɛ dɔnni n'an k'o ma ko astronomie k'o don ba la ko a bɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛ caman kunsin jamana ma sɔrɔ sira kan diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniya tɔ minnu sɔrɔla Amadu Kamara ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o la Senegalkaw fɛ yen nɔ Senegal jamana ɲɛmaa Macky Sall a kow ɲɛdɔnnen tɛ hali bi bari sabula Macky Sall a ka sankura foli ka ɲɛsin Senegalkadenw ma ani kunnafonidilaw ɲɔgɔn cɛ kunnafonidilaw ye ɲininkali busamisɛnnin gwa la min bɛ tali kɛ a ka manda sabanan ɲinini na Macky Sall a ka ma fɔ ɔhɔ a ma fɔ ayi o kɛra fɛn ye min ye maa caman ga kɔnɔna na sabula Macky Sall ani kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye la bɛɛ lajɛlen hakili tun b'a la k'a fɔ ko a ko bɛɛ lajɛlen na ɲɛdɔn a ka nin dantigɛlen senfɛ nka balina ko la Macky Sall ka jaabi o kɛra dabalibanko ye kunnafonidilaw bolo sabula caman y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye fɛn ye sa min ni mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko a y'a minɛ walima a y'a bila sabula Macky m'a yira kuma kelen k'a ni kan bɔ jamana kuntigiya nɔfɛ san 2024 wa a m'a fɔ fɛnɛ k'a tɛ nin kan bɔ kunnafonidilaw caman y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye waleya ye sa nin bɛ fɛn min ye dibi ni dibi o de tɔ sɛmɛntiya halisa Senegal jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Senegal jamana ɲɛmaa Macky Sall a ka manda sabanan ɲinini na gwara dabaw ni fanga sinamatɔ maw olu kɔni ye ni jaabi olu y'a bisimila k'a kɛ fɛn ye mɔgɔ min kɔni fɛn b'a kɔnɔ nka a tɛ se k'a bɔ a da la olu y'a bisimila k'a fɔ ko Macky fɛɛrɛ minnu tigɛlen b'a fɛ nin ye n'o de ye k'i murukurun dagoya a ka jaabiw la min bɛ tali kɛ a ka manda sabanan ɲinini na ko o dun ye ko ye ko mɔgɔ mankan ka i sigi k'o ko lagɛ Senegal jamana kɔnɔna na a ko kɔni kɛlen bɛ bɔn kun kan bɔn sen kan mɔgɔ si t'a dɔn a bɛ laban min ma sabula Macky n'a kɛrɛfɛmɔgɔw olu si tɛ sɔnna k'i da don nin
kuma ina waati tɛmɛnenw na mɔgɔ caman gwɛnna k'u bɔ baara la ka sabu kɛ u kɛlen ka u hakilinata di jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall ka manda sabanan ko kuma na a ko kɔni kɛlen bɛ kɔmɔko ye Senegal jamana kɔnɔ fanga sɛnɛmatɔw ni kunnafonidilaw ka fara société civile bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bɛɛ kamana gannen don Macky ani présenté wa a tɛna présenté wa maa ma kɛ Ala ye k'a dɔn nka a fɔra n'a tigɛra Dawuda da la ko waati sebaliya kɔni de ka gɛlɛn a mɛnna o mɛnna o don dɔ la a na dɔn n'a sɔrɔ ani kanbɔ walima n'a tɛ ni kanbɔ nka yan'o cɛ Senegal jamana ani Senegal ka denw olu kɔni bɛɛ lajɛlen kunna sirilen don sabula mɔgɔ si tɛ jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall fɛn min b'a kɔnɔ mɔgɔ si t'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don k'a lajɛ a ko bɛna kɛ cogo min na a masurunya mɔgɔ dɔ bɛ yen n'o ye Papa Biram Touré n'o ye wasaden ye u ka wasabulon kɔnɔna na o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Macky Sall a ka nin hakilina in ko nin yɛrɛ de ye jamana yɛrɛ jɔli hakilina ye sabula n'a nana fɔ ko a tɛ nin kanbɔ o na kɛ sabu ye a yɛrɛ ka fanga ɲinitɔn n'o ye APR ye farafarali ka don ni ɲɔgɔn cɛ sabula gouvernement maaw ko maa si tɛna baara kɛ bɛɛ lajɛlen na jɔyɔrɔ ɲini baaraw daminɛ wa n'a ko fɛnɛ k'a bɛna kanbɔ a na kɛ degunba ye u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ wa ale hakili bɛ fɛn min na sisan o ye Senegal jamana ka ɲɛta sabatili ye o baaraw kɔni de bolodalen b'a fɛ an bɛ don min na i ko sisan. Somalikaw fɛ yen nɔ adamadenya burujali wale min kɛra Somali faaba kɔnɔna na n'a kɛra sibiri tɛmɛnen a ko kɛlen bɛ dɔn duman ni dɔn goman ye sabula Somali service de renseignement olu y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye jamana wɛrɛ ka laɲini jugu de talen ka ɲɛsin Turki jamana ma olu ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a jamana yɛrɛ bugulantigɛ nin ye jamana min ka baara ye o ye Émirats Arabes Unis jamana ka baara ye sabula olu ni Turkiw olu kɔni kwa dalen bɛ ɲɔgɔn kwa la Somalikaw fɛ yen nɔ wa bɛn kilentɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ni ɲangini minnu kɛlen filɛ nin ye Somali jamana ɲɛmayaso a n'a service de renseignement mɔgɔw fɛ a ko kɛlen bɛ degunba ye sabula u ka cakɛda min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ nin ko fasugu jalatigɛli ma olu ka fɔ la jalakili min kɛlen filɛ nin ye maa tɛ se ka kalatura la sabula u ma fɛn ye min b'a jira k'a fɔ ko jamana min ni tɛgɛ kɔni sinna ma ko o nɔ bɛ nin kow la u ka fanga sɛnɛmatɔ maaw olu kɔni fɛnɛ kɛlen bɛ k'a k'u dala dɔnkiliw ye sabula olu y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye maloya cɛjugu ye nin ye fɛn ye min kɔni b'a yira k'a fɔ ŋaniya jugu min sirilen don ka ɲɛsin Somali jamana ma ni jamana ɲɛmɔgɔw sigilen bɛ k'a filɛ olu tɛna jɛn n'a ye wa olu n'a wuli ka u seko n'u damayira la waasa ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ min b'a to nin baara cɛjugu ninnu u ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ Somali jamana kɔnɔna na banbanci kɛwale in senfɛ Turki jamana kɔnɔden maa caman ɲi tora a ko la hali n'a sɔrɔ u ka banbanci kɛwale mɔgɔ minnu bɛ n'an b'u wele ko sebabu olu kɔni kɛlen bɛ ka a yɛrɛmajamu ta k'a ɲɛsin olu ma k'a jira k'a fɔ ko olu ka baara kɛlen don nin waleya cɛjugu in ni fɛɛrɛ ma seraw la teliya la a na kɛ gɛlɛyaba ye Turki jamana ni Émirats Arabes Unis fo ka se Somali jamana yɛrɛ ma. Algérikaw fɛ yen nɔ u ka gouvernement kura n'a maa bɛ taa maa 39 la muso 5 b'a la u yirala Algérikadenw na kunu alamusa janvier kalo tile 2 san 2020 u ka jabaraniso la jamana ɲɛmayaso ka babu sentigi fɛ minisiri kɔrɔ dɔw b'a la minnu delila ka baara kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Abdelaziz Bouteflika ka tile la u ka jamana ɲɛmaa kura n'o ye Abdelmadjid Tebboune hali n'a sɔrɔ Algérikaden fanba jɛnnen tɛ ni ale ka jamana ɲɛmɔgɔya ye u kɔni b'a la ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa don nataw la Algérie jamana u ka se k'a sigi sira kelen kan n'o ye ɲɛta o sira sabatiliko ɲuman ye Algérie jamana kɔnɔna na gouvernement min sigilen filɛ n'a maa bɛ taa maa 39 la mɔgɔ kuraw caman b'a kɔnɔna na minnu dɔw ma deli ka baara kɛ Algérie gouvernement tɛmɛnenw kɔnɔna na nka u caman kɔni delila ka baarabaw kɛ ka place baw occuper Algérie gouvernement tɛmɛnenw kɔnɔna na jateminɛ la ministre min ɲɛsinnen bɛ Algérie jamana ani jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma o ministre ale tora a nɔ na n'o ye Sabri Bougadoum ye ale min yɛrɛ kɔni tun kɛra ministre ɲɛmaa ye cɛmancɛ fanga o waati la n'o ye premier ministre par intérim ye u ka ministre so min ɲɛsinnen bɛ Algérie jamana koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye ministre de l'intérieur ye ale nɔna bilana ministre min tun ɲɛsinnen bɛ u ka sokow ma n'o ye Kamel Beldjoudi ye ministre min ɲɛsinnen bɛ sariyako ma n'o ye Belkacem ye ale ni énergie ministre Mohamed Arkab olu ye mɔgɔ kuraw ye minnu ma deli ka baara kɛ Algérie gouvernement kɔnɔna na finance ministre n'o ye Abderrahman Arawuya ye ale delila ka kɛ ministre ye Algérie jamana kɔnɔna na san 2017 ka taa bila san 2019 la Abdelaziz Bouteflika tile la ministre 4 wɛrɛ bɛ yen nɔ olu fana delila ka kɛ ministre ye Abdelaziz Bouteflika tile la nka fɛn min kɛra balanko ye nin gouvernement kura in kɔnɔna na o yɛrɛ k'a fɔ ko ministre ma suganti ka bila u ka finitigilakaw kunna ka sabu kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ale ye jamana ɲɛmɔgɔ ye wa ministre don min fana ɲɛsinnen bɛ u ka sɔrdasiw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma gouvernement kura min sigilen filɛ Algérikaw fɛ yen nɔ Algérikadenw sigilen bɛ k'u filɛ k'a lajɛ don nataw la u na se ka Algérikadenw fara ɲɔgɔn kan k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ ɲininkali tɔ min bɛ yen
Hong Kong jamana kɔnɔna san 2020 o kɔni bisimilaru fɛ ka kɛ ina fɔ san 2019 don. Bawo Hong Kong faba kɔnɔna a bɔlɔn bɛɛ minɛna k'u fatew arabadenw ina fɔ dakɔnɔni ka sabu kɛ nisɔngoya tamalaw olu bɔlen ka caya k'u ka nisɔngoyaw yira fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Hali n'a sɔrɔ a tun ɲinina nisɔngoya tamala ninnu fɛ k'u ka sɛgɛnnafiɲɛn bɔ kɛ wasa fɛrɛ ka sɔrɔ sigikafɔ mun bolodara o ka se ka bila sen kan. Nka a yera k'a fɔ ko kɔni kɛra dalamaga ye sabula ma nisɔngoyabatɔw u m'o lamɛn n'u tulo fila ye koyi. U bɔra ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ u sennɔ ye ka pinɛw jeni ka gaz lacrymogène k'olu fili fan bɛɛ fɛ u ni finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ba polisilakaw ye. O baara in kɛra wale Hong Kong ɲɛmaw min ma bɛn u ma fewu sabula a tun ɲinin'u fɛ san 2020 ko o ka kɛ wagati ye u k'a lajɛ ka dan siri u ka nin nisɔngoya taama in na min n'a kuntagala janyana. Jamana ɲɛmaw ka fara finitigilakaw kan u kɔni kɛlen bɛ ka Hong Kong a bɔlɔn kɔnɔnaw ka yen bɛɛ lajɛlen minɛ wasa nisɔngoya tamala ninnu u ka laɲiniw kana se ka sabati u bolo. Nka u bɛɛ n'a ta nisɔngoya tamala ninnu ka fɔla nin si tɛ n'a to fɛn min olu ye u ka bɔ u dabolo kan u ka laɲini n'o ma sabati nin baara in na to senna fo ka taa fɔ ko ɲinifɛnw kɛra sɔrɔfɛnw ye. General Kasem Soleimani ale ni Abu Mahdi al-Muhandi n'olu tun ye jalatigibaw ye Iran ni Irak finitigilakaw tɔgɔ la. U bɔnɛnu ni na ka sabu kɛ l'Américain jamana ka mugu jugu dɔ filili senfɛ min y'u ka pankulun kɔni filenkolon ti k'a dagakolon ti. Ni kunnafoni sɛmɛntiyara l'Américain jamana finitigiyaso ɲɛmayaso fɛ u ka fɔla nin waleya in kɔni tara ka ɲɛsin Iran jamana ma ka sanga ni a ka laɲini jugu dɔ ye min bɛ bunahadamadenya wuurujali kofɔ. Baara kofɔlen in kɛra tile 3 kɔnɔna na ni u ka subahana kɛlɛkɛminɛw minnu bɛ pan sanfɛ. Baara in kɛra ka sanga ni Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump ka laɲini ye. A ka fɔla a kun ti dɔwɛrɛ walasa ka l'Américaindenw k'u ni lakana Ameriki kɔkanna na. U ka minisiriso min ɲɛsinen bɛ u ka finitigilakaw ka kow jalatigɛli ma u ka dantigɛli dɔ la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara min kɛlen filɛ nin ni a kɛra sabu ye ka nin jalatigiba fila bɔnɛ u nin na ko a kun ye Ameriki lasigidenw ani Ameriki finitigilakaw olu ni kanali ma nin wɔrɔ kofɔlen ninnu na n'o ye Iran jamana ni Irak jamana kɔnɔna ye. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ laseli nata an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kɔnɔ sani o cɛ aw kan bɛn.